aw ni yan kuma aw ni yen kuma aw n'a ka kuma ka bɛn ni kuma ye ka waati lama bɛɛ lajɛlen fo ka bɛn n'i ka waati ye ka ne karamɔgɔ fo k'i bagayɔ karamɔgɔ ni ko karamɔgɔ i dan sogo ko dan bɛ su la dan tɛ ɲɛnama na e ni karamɔgɔ yɛsi karamɔgɔkaw ka foli minɛ sa ka se fo sanfɛ an y'a sɔrɔ ka professeur Modibo Gindo ka foli se kulu jamakulu bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na débat face à face religieux sigida gale ka bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ k'aw n'a balimakɛ ni degedenw bɛɛ ka degeden laban don bamanan matigi Tarawele karamɔgɔ i tulo bɛ kalandenw mankan na dɛ n ko an k'a ɲɛfɔ karamɔgɔ yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan i k'a bɔ i k'a tɛntɛn an k'a lajɛ u bɛ fɛ ka karamɔgɔ bila sira min kan karamɔgɔ Morikɛ Kulubali bila sira min kan ne ko n k'o ye dɔ ye nka n'an ko k'an bɛ to min kɛra arabuw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ dɔwɛrɛ fɔ ko arabu ala de y'o latigɛ arabu ala yɛrɛ jɛnna n'o ye moyen dun t'an bolo k'a fɔ k'an na se ka arabu ala ɲininka o waati kuma na o ye o kuma ko de ye nka min kɛra o kuma na bi ni arabu yɛrɛ bɛ ka maloya n'a ye nka n'a bɛ ka kɛ anw fɛ faso kɔnɔ hali bi ne ko k'an k'an banbɔ o yɔrɔ in de kan o k'a lajɛ n'i y'a sɔrɔ o b'a kɔnɔ wa ko anw de bɛ ka nkalon tigɛ o bɛna ɲɛfɔ cogo min ɲini o la a bɛ bɛn ni cogo min a tɛ bɛn ni cogo min a bɛ bɛn ni cogo min a bɛ kɛ yamaruya minnu kɔnɔ n'o ye jɔnya ye jɔnya kɔni tiɲɛ don yahudiyaw ka ala sɔnn'a ma arabuw ka ala sɔnn'a ma wa tubabuw yɛrɛ ka ala sɔnn'a ma kuma dɔ la koyi nka est-ce que u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ k'a kɛ ɲɔgɔn na bilen wa olu de y'u ka ala sɔsɔ wa ou bien olu y'a jɔsi ka bɔ u ka yɔrɔ kuranɛ de kɔnɔ n'a ma jɔsi a dun bɛ ka kɛ anw fɛ Mande hali bi dɔ k'i maa ɲɔgɔn minɛ k'o y'a ka jɔn ye ka taa dɔ gɛn ka bɔ a ka foro la ka dɔ gɛn ka bɔ a ka so kɔnɔ fo saya yɛrɛ bɔra a la anw fɛ yen nɔ an b'o de ɲininkali k'u la o ɲininkali in koloma yɔrɔ ne kɔni ka degeden ɲɛ yeli la o de ye belebele dɔ ye fewu nka bɛɛ de ka boli i ka biribiri ye dɛ wa tiganinkurula kumaba tɛ ban ne kɔni bolo dɔ y'o ye dɛ o tuma an ka taa n'an bɛ ka taa an bɛna se y'a ye karamɔgɔ Morikɛ ye tiɲɛ kɛnɛ kan da ɲininkali kɛ karamɔgɔkɛ la n'o ye jahadisi ye a ye jahadi ta k'a b'o bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ ko ni maa bɛ jahadi la k'olu de bɛ jahadi la i y'u ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ ye sa wa ni maa min ye kufa fana ɲininka ale b'a fɔ ko ale fana bɛ min na k'o de ye jahadi ye fiɲɛ mankan jo mɛn kɔrɔ dɔw la n ko fiɲɛ mankan n ko jo mɛn kɔrɔ dɔw la karamɔgɔ an ye min fana sɔrɔ ka fara o kan n'o ye jɔnya ye a b'a kɔnɔ wa a t'a kɔnɔ a b'a kɔnɔ a bɛ kɛ nin lahalaya de la arabu bɛ k'a kɛ ten bi wa u tɛ k'a kɛ ten bi o ye kuma wɛrɛ ye anw dun fɛ Mande min bɛ ka kɛ bɛɛ ɲɛ b'o la min bɛ ka kɛ ba Maliba kɔnɔ bɛɛ de ɲɛ b'o la o kɛcogo in o b'a kɔnɔ wa o t'a kɔnɔ ko bɛɛ ka fisa o k'a fɔ ko ayi k'u m'a sɔrɔ arabu ala nɔ na dɛ ko nka ko laada don o laada bɔlen mana kɛ yɔrɔ min na ni a ma bɔ arabuw de bolo ka se anw ma u nana o fɔ an ye ka d'a kan ko kuma min yɛrɛ tɔgɔ ye ko jɔnya ko kumaden de tɛ anw ka kan kɔnɔ fewu yarɔ kuma yɛrɛ ban pewu ye jɔnya tɛ anw ka kumaden kɔnɔ bamanankan kumaden i b'a gosi ka t'i jɔ n'a ye fɔ n'i sɛgɛnna yɔrɔ min na k'i tɛ jɔnya y'a kɔnɔ jɔnmaaya de tun bɛ anw fɛ yen nka o ni jɔnya tɛ ne ɲagara karamɔgɔ la ne taara karamɔgɔ fɛ yen karamɔgɔ ye ko dɔ kɛ dɔrɔn ne jɔnna na hakili la n ko ja ne yɛrɛ bɛ ka karamɔgɔ min kɛ an ka karamɔgɔba ye nin ko fana ka kɛta de ye nin ye ne sigilen ɲɛna o yɔrɔ kelen na n ka cɛ n'a fɔra ko tɛgɛ sinna dugu ma karamɔgɔ mana wuli k'a lamaga k'a labɔ kɛlɛ kɔnɔ ne tun ye jɔnmaaya min ta k'a se an ma hakili la n b'o a ka kantigiya d'a ma hakili kelen o fana na n ko ja karamɔgɔ ye ne kunbɛn ni min ye o ye fasi dɔ ye fasi wɛrɛ b'a la o tun ye anw ta ye nka min ye fo i ka taa dɔ muso minɛ a la fo i ka dɔ denw k'i ka baarakɛla ye diyagoya la fo i ka dɔ gɛn ka bɔ dugu la fo i ka dɔ jɛ muso la fo i ka dɔ jɛ
ɲɛnamaya hakɛw la ka bɛn a ma ko e bɛ dilan cogo wɛrɛ ɲini o la ko laada tɛ dɛ ayi laada min mana kɛ arabu de n'a sera an ma ya wa minnu ye arabuya kanu olu de y'a kanu ka fara u ka laada kan arabuya laada de don k'anw ka maaya laada tɛ k'u kana bɔ k'u bɛ dilan cogo ɲini o la dɛ a b'a kɔnɔ a bɛ bibulu kɔnɔ a bɛ kuranɛ kɔnɔ an kɔni ka ko tɛ o tɛ sɔsɔ manden yan nɔ maa tɛ se k'o sɔsɔ awɔ n b'a fɔ minnu bɛ dan n'an ye Sunjata ka bulon kɔnɔ dɛ ani Buremalen ka bulon kɔnɔ olu na se ka ɲɛfɔ cogo k'a la ko n'an ye Buremalen ka bulon ban yɔrɔ o yɔrɔ k'i b'a kumaden ta k'a bɔ an ka kuma na k'a saba dɛnɛ na ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye ko ni cɛ min bɛ se k'o sɔsɔ manden k'o ka bɔ k'i jɔ an ɲɛ o k'o ɲɛfɔ an ɲɛna ta o bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na f'an bɛ k'o lamɛn. aw ni jɔ débat face à face religieux sigira gale an bɛ kulu jamakulu fo ko ma kelen danba kelen seba kelen faama kelen ko nin ye anw bɛnbaw kan ye u ka kan kɔnɔ u ma min sɔrɔ walikan na k'a kɛ ji ni bɔgɔ ni fiɲɛ ni tasuma tigi ɲiyɔrɔ ye kuma tigi ɲiyɔrɔ ye u ka kan kɔnɔ karamɔgɔ ni maa min k'i ma k'olu tun tɛ ɲɛ dɔn a la o ta t'o bolo i ka wuli an ka dɔ wɛrɛ fɔ i tun ma dɔ wɛrɛ mɛn i sera a mɛn kɛnɛ kan wa o ye fɛn t'o bɔnnaw ye dɛ k'u ko sira ye kelen ye jo ye kelen ye sɔ ye kelen ye o dɔnnen kɔ k'o bugunatigɛ dɔn ko kɛta filɛ ko an ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to ka kodɔn k'an tile ka baara ka sɔn ko maaya nana de ko an ka ɲɔgɔn dafa an balimakɛ an balimamuso degedenw b'i lasɛnɛ débat face à face sigida gale kan yanni karamɔgɔw kana k'a fɔ k'i bɔra i ka so i nana i ka so i bɛ maaw cɛra i ni maa minnu bɛ ka jɛ ka kɔlɔ kelen tila i ni maa minnu bɛ ka jɛ ka bɛnba kelen tiɲɛ ta hali ne ɲɛ bɛ fɛn n'a kɔnɔ k'o ye doni girin ye anw karamɔgɔ ko an ma ko kelen taara min ka girin anw de y'a doni tabaa ye nsan tɛ bɔ kɔ kɔ ka n'a ta Muhamɛdi tɛ bɔ ba kɔ ka n'a ta e ni ne de y'a tabaga ye wa an k'an ka jɛ k'a ta o tuma narimɛri fɔlɔ ye doni min to an ye doni in filɛ an bɛna ta kɔndɔrɔ n'a muso sanna ye doni min to an ye doni in filɛ an bɛna ta mɔrɔba n'a muso yaasa ye doni min to an ye n ko doni in de filɛ an bɛ fɛ k'a ta a tabagaw gɛrɛgɛrɛ de bɛ yan nɔ n'i ko n ko ɲininkali kɛra ka faamuyali ɲini o dɔnbagaw bɛ yan subaw bɛ yan ɲɛgaw bɛ yan ɲininkali kɛra ka dɔgɔyama de kɛ a dɔnbagaw bɛ yan nɔ i bɛ maa nasugu o nasugu ɲini manden dugukolo kan i b'a dafalen sɔrɔ kɛnɛ in kan yan awɔ wa dɔɔni o dɔɔni sira kan i sigalen bɛ min na wa min tɛ maloya y'an bolo min tɛ kojugu ye an bolo wa min yɛrɛ ye dɔɔni na belebele dɔ y'an bolo dɛ n t'a dɔn o fana tɛ kojugu ye anw fɛ yan hadama n'a denw kelen kelen b'an cɛra yan dɛ Hawa den kelen kelen b'anw cɛra yan nka anw tɛ Hawa den ye anw tɛ hadama den ye anw ye narimɛri kɔw de ye n ko anw ye woroba jariso kɔw ye manden anw ye sumanguru kante kɔw ye manden anw ye Buremalen kɔw ye manden mɔrɔba n'a muso yaasa kɔw don kɔndɔrɔ n'a muso sanɛ kɔw don i dɛsɛlen bɔ i ka foli kan na an ka ɲɔgɔn dɔn k'a fɔ k'i ni sɛnɛ ko i jigiba i bɔra i ka so i nana i ka so i kan k'i sen don baro minnu na o baro woloma i kan ka ɲininkali kɛ cogo min na o cogo ɲini i k'a dɔn o tuma yanni ka karamɔgɔw na n ko degedenw bɛɛ ka degeden laban don bamanan matigi Tarawele karamɔgɔ ka bɔ k'i lasɛnɛ k'a fɔ ko maakɔrɔbulon maakɔrɔw y'i lasɛnɛ karamɔgɔw mana na u nana tɔ dafa degedenkanw don fili min mana yaara o dɔ ko y'an ka denmisɛnniya a n'an ka kodɔn dɛsɛ fili de ye dɛ karamɔgɔ anw t'an wolofinden si nɔfɛ ayi
i yɛrɛ bɛ min nɔfɛ anw fana b'o de nɔfɛ kun an tɛ ya maa ka kɔlɔlɔ kɛlɛ la dɛ karisa ta de kɛcogo ka ɲi karisa ta de kɛcogo man ɲi o ye kɔlɔlɔ ye u ni ɲɔgɔn cɛ anw ti ya o la anw bɛ min nɔfɛ ya kun don kosi karamɔgɔ ye min fɔ an ye an sigi kan ye o ye kun kɛlɛlaw de don dɛ maa ka kɔlɔlɔ kɛlɛlaw tɛ i sera kosi kɛlɛlaw de ka kɛnɛ kan awɔ wa dɔn k'a fɔ ko manden kuma gɛlɛn fɔ kɛnɛ don dɛ nka a fɔbagaw kɔni fɛ kuma jugu tɛ awɔ wa an bɛ yɛrɛ ɲini de la an tɛ maa ɲinina an tɛ maa si nɔfɛ wolofinden na ko an b'e de juguyara anw bɛ yɛrɛ kun karan de la wa ni anw ko kɛlɛ nbamuru ko tɛ marifa ko tɛ anw bɛ min nɔfɛ manden bi tiɲɛ de don manden kunu tiɲɛ tun ye mun ye n balimakɛ n balimamuso ko fandanjo tɛ kɛlɛla manden o tun ye kunu tiɲɛ de ye bi tiɲɛ tɛ manden kumabali de jo tɛ kɛlɛ la manden o tuma kɛnɛ b'i bolo i ka bɔ k'i danatigɛ degedenw k'a dɔn i nakun ye min ye i bɛ mun nɔfɛ kɛnɛ kan ne i bɛ min nɔfɛ n'a bɛ sɔrɔ degedenw bolo an na dɔ k'i tɛgɛ ni degeden kuma tɛ a n'a bila ka karamɔgɔw kɔnɔ u nana ɲɛ f'i ye si min kan jɛlen na f'i bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na o tuma n ko n'an sera yen an bɛ fili ka jɔ ye k'a fɔ ko yan man dɔgɔ karamɔgɔ ye ko hotep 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 foli ni waleɲuman dɔ kamajigi bolo tigɛ bali an b'o ta ka manden maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ ka manden kodɔnna bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ ka manden kokɔrɔdɔnna bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ bamanan karamɔgɔ juru la Sunjata Keyita ne den kɔni a diminen bɛ nin ko la dɛ Ba Tarawele nka a bɛ maa dimi kun bɔ nka ne kɔni ko Ba ma n ko ni karamɔgɔ Sedu nana a kɛra degedenw ɲɛna o a ma kɛ degedenw ɲɛna Sunjata n ko degeden ɲininkali de ye nin ye arabu nana an bɔ bolo la arabu welela silamɛw de farala ɲɔgɔn kan ka na kama bɔ bolo la k'an ma sɔsɔ nin si la nka silamɛya kɔni tayɔrɔ mana k'a la boloda yɔrɔ mana k'a la ni bolodalen bɛ fɛn ka tɛmɛ kuranɛ kan ko ne b'a fɔ ko a bɛ ɲini ka na ala sɔsɔ o la dɛ ko n'a tɛ fɛ ka ala sɔsɔ a tɛ fɛ ka silamɛya sɔsɔ ko cɛ min tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko masa zulukala nɛni ko a ka bɔ k'a siya fɔ an ye a k'a fa tɔgɔ fɔ an ye a k'a bɔdugu fɔ an ye awɔ cɛ in ka ɲɛnamaya tɛmɛna cogo min na k'a ka walawalali de kɛ o mana ɲɛdɔn ka ban ni arabu de nana anw bɔ bolo la ni arabu de tun nana anw dɛmɛ n'anw de taara arabu wele ou bien arabu de wulila ka bingali la ka se anw ma yan nɔ ko a tiɲɛ bɛna dɔn ko sinɔ ko Sedu ka kuma nin ko makarito don yɛlɛko don ka d'a kan yanni arabu ka bɔ bolola ye k'u kana anw bɔ bolola yan nɔ ko arabu yɛrɛ filɛ kɛnɛ min kan ko est-ce que a bɛ kɛnɛ in tigiw dɔn ko hali bi a ka segin ka taa kɔfɛ ko a jɔra sira la de o kama ne kɔrɔkɛ ko professeur Modibo Gindo ko so mana keguya cogo o cogo jatɔ mana a ka jatɔya kɛ fɛrɛ la cogo o cogo k'i kana tigɛ kelen na n'a ma ɲinɛ dɔ kɔ dɔ bɛ buru a nɔfɛ awɔ so i kana da teliya ma i tɛ taa n'a bɛɛ ye dɛ ko n'i ma ɲinɛ dɔ kɔ ko dɔ bɛ buru i nɔfɛ i m'a ye o teliya kojugu u fɔra minnu kɔ u sina k'olu ka kumaden ta dɔrɔn k'o k'anw ka masakɛw tɔgɔ ye ko masala yɛrɛ kɛra masakɛ tɔgɔ ye ayiwa ko kuranɛ b'an bɔ ɲɔgɔn na ye n'i y'a sɔrɔ ni silamɛya ala n'a bɛ kama dɔn ka kama dɔnna kari ka silamɛya bila k'u kana kama bɔ bolo la i bɛ maa bila ka na maaw bɔ bolo la dugu min kɔnɔ i yɛrɛ bɛ dugu min dɔn i b'a dugudenw tɔgɔ dɔn i b'a masakɛw tɔgɔ dɔn i bɛ dɔ dɔn a dugu sigi cogo la nka nin tɛ baasi ye ko a kɔni tɛ min sɔsɔ min tɛ sɔsɔ dɔɔni kɛnɛ kan kamakaw de ye maa ye silamɛya ala y'i to a ka alaya la ka kira fila ci jamakulu kelen min ma ko a tɛ se k'o sɔsɔ dɛ Musa n'a dɔgɔkɛ kɛ kira fila jamakulu kelen kabako tɛ o cira cɛ kelen min ma ka dɛsɛ k'o cɛ tɔgɔ dɔn ka dɛsɛ k'o cɛ ka ɲɛnamaya tɛmɛcogo dɔn karamɔgɔ ko ni karamɔgɔ Sedu nana anw b'a dɔn dɛ
kabe Ameriki telula ka bɔ Mali la don min ale bɛ dɔ kalama nin bɛɛ la nka ko n'a ma fara silamɛya kɔkɔrɔma donni n'a kamakaw cɛra an t'a nɛgɛ an t'a janfa a k'a sigi ɲɔgɔn kɛ jisuma ye dusukasi b'a sɔn juru tigɛ k'a kana sigi aw ma so ko fɛn tɛ k'a bɛ se ka kɔkɔrɔma don Manden dugukolo kan o tile binna o bɔra ye o banna ayi a ka recherche tɛ ayi a k'a fɔ ko ordinateur dilan don ko renseignement taara ale de bolo fewu k'a tɛ se k'a défend ko n'a ma sɔn a ka bɔ k'i jɔ de tiga tɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ kɛnɛ min kan ko kɛnɛ in don k'a ka bɔ an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ wo caman na dɛ an sigira kɛnɛ caman kan ko nka ko an bɛ k'a kɔnɔ yan an tulo ma jɔlen don an bɛ lamɛnni na ko an ko Seydou ma ko a kana to denmisɛnninw kana a fɔ k'u y'a gɛn ko maloya ka bon maakɔrɔ ma o maloya ka bon dɔɔnikɛla ma awɔ k'i gɛnna débat fati kan ko maloya ma tɛmɛ o ka bi Manden k'o kuma k'a ka bɔ de a y'a ka tigiya bɔ yɔrɔ min a ka bɔ kana yira an na awɔ karamɔgɔ ko n'an sera an bɛ fili ka jɔ ye k'a fɔ k'an bɛ ka karamɔgɔ Seydou kɔnɔ a mana mɛn cogo o cogo a na bɔ kana dɔ fɔ k'an bɛ lamɛnni na k'an ko karamɔgɔ ma k'an ni sɛnɛ